Nungo ni kembe ka wuli ka joke ku bina janfa de ta ka nyeshi awekado anunga jamana ma ye jamana janfa bado be na bi wuli ko front de libération de lazawad majugu fla bakari o jakulu bayi o yo de sigi o sigiri awekado o mawulo fenyuma na ubolo so bu ka kadiri chama ba be no yu ka nyama chama bakari anyu bunde akere yoro mi abitiza waten abo de ko fo bakari ni je temeneke ni nye gole belebele ka nyeshi awekado erebeluma anye minta ku segere kaburu bangena fo na se bila bakari min nyogona madawka bakari ode daruka so globlu anika do min yi awade me bawcha ma nyo ansoro ya ma delika dawka bakari anyo nyogona unde dawka min ya anga chedu ye na be fama ko fo so sila ka awai ka do chesirle do ni wati laban ngonna na ka wuli ka so abarka ka bunko so be yoro min be nangwa makuti za wata yoro min be kerengere ni ala min Algerie awai ka do bi dambo bakari awai ka do ko yi abela jeli kera o masurunya so ni jonjo min no ludira ko ajira la ka fo min ye ni nouvelle golo club bi sabat temene wakari awekado groupe armé minumbe ni sanga ani wati oni aunga armé awekado no lube krikara wachita kenywana front de libération nationale wakari awekado ku kembeka ode sigi singa oje kuluba min flene no yenywanda la jakubi no sigi singa ayre sigira singa ka ba kera sibirido wakari jakuli hakilina ti dore amirina ti dore yoro be no ko atoy ko azawad yere buloni awekado kanga ke azawadi wakari o yoro nunka wulika joke yalsa olubi ka kanabla chugumi ayoro bere jele bisika libere chugumi bakari ode sira tigela réunion ko ni bana son jara mugu uchi du ye show manger ka saka udu ana wana chama bakari ko balika bo mingala ma atinya awekado kala je ngonna na anga chedu njaja minya awekado kuna foni jonjon diledo anga mauma bakari angu janga pangulu minombe na be dronu kufo bakari anyo lula be ujoshi petrol be min joshi be min joshi wali be min joshi bakari anyo bela jele joshi ka banda usigi ka awekado anyeshi nunuma anye munge wakari ja anga pangulu nu fembu bulo ni adama demi jadu akono awekado mami fa yere fa wakari misal hal ni e jadu na kono wakari e kan e ka ko kele setu c'est fini sana manya ka fo baraw kera wakari lu klale utala ananga chedon kanga pangulu wuli drone ko fo ashima korashi wakari pangulu fu be fofo nywango wakari pangulu fu be bizudi nywama wakari pangulu fu bituku wulu nywanguna bali ka bomunga wakari dudu shegele nyiri chira chefla kubu yere nyiri wakari ya soro mi pangulu yo kacha nywa nofe ya be sari ka juka taxe bombu o bishuru chugumi abisurusi wakari mi foron de libération de lazawadi yo mi no yo sigi singa wakari awekado onyema pa chama be bela dirle kera setu fini wakari anya kuna udakoi wasiri ka ba kutiza waten janjo abilakali alaka jey ko de strategela ma minum be no lu kera setu c'est fini wakari abiche do ko fo fad ag Muhammad ninje maka adala kanga cha écoute on se daka fad ag Muhammad ninje nyoy kidal mawlu me kachala awo ngbe ko de fiu amayelma ngon tale kidal ninje nyoy marali kay godila shura ka interview era mbolo nere micro jo ala kanyirga fad ko ni kidal ani bulu ka kidal saraka abla amena saraka fad bla bogari saraka ibla awekado fad ag Muhammad awekado ninje akumbe kele ngonnana bakara bidoli mina ko bi asere ro mi ala kananzi bakara ninje min fleni ma do mi awekado wati temeno na akumbe gachadila ga ko ka bo min ngala mabaka 2023 wati ne ka wuli ka joke ka bloki yelma ne shi awekado ba mali bay fa le ko de kele kama min groupe armé terroriste awekado atara ulun nofe bakari fadi temene ngo ka boy Mohamed Aga Asharif no ko amako mafik ale fana be doni mina ko bi be kinya so akera setu c'est fini bakari ale ni fadi o kasurun kosobe cadre politique do jakuli ntola bam do fana be jakuli ko bay ag dignana bakari ale fana bara droit de Mohamed Najim awekado o tola chef militaire fana do jakuli ntola no so fi nyama ale fana kera setu c'est fini afara ko ngoy shok heb ag atahir shokaybu ag atahir o odedo shokaybu ag atahir bakar alifana awekado nyoro tribu do be no bawle ko idnan ale o man o nyama do bakar alifana kera setu chef fini albarka ag
Al-Faki Bakari notable bado ale fana taara Kiyesu c'est fini Sidi Aga Bay ale y'u ka cadre politique dɔ ye Bachar Ahmad Bakari ale fana y'u ka cadre politique dɔ ye Musa Agbay Bakari an bɛ don min na i ko bi a bɛ jamana jahanɛmɛ kɔnɔ Bakari ninnu ye cadre damaw de ye identité tɛ minnu na pine tɛ minnu na Bakari a bɛɛ lajɛlen ye lisibaw ye a bɛɛ kɛra c'est fini Bakari ni maakofɔlen minnu filɛ nin ye rebelle minnu don Bakari awa i k'a dɔn ni i y'u kelen kelenna bɔ k'u jɔ kɛnɛ n'a jirali la Bakari i b'i yɛrɛ ɲini wa ninnu dama tɛ koyi Bakari maa wɛrɛw bɛ yen minnu fana kɛra c'est fini o ye awa i k'a dɔn dɛmɛbaw ye ani ni maa minnu bɛ jɛ ka kɛlɛ kɛ n'u ka kɛlɛkɛ cɛfarinw ye Bakari a camanba de bɛ yen a bɛ don min na ko bi an y'a bɛɛ kɛ c'est fini Patrick Ba ko a ko Tiza Watène ni hakili b'a la Bakari awa i k'a dɔn a kɛlɛ a janjo a b'i lakali sabu Kidal ko in kɛra cogo min bɛɛ b'a dɔn wa Tiza Watène ko awa i k'a dɔn a bɛ ka taa sira min fɛ a b'i lakali koyi n'a camanba de olu de bɔnɛna u ni la waati tɛmɛnenw na Mali ni Burkina y'u tɛgɛw di ɲɔgɔn ma Bakari an ka frontières la an ye ninnu bunte a ma dogo maa si la Bakari kelen b'i b'a fɔ ko n tɔ diɲɛ don o don wolo dɔ de bɛ far'u kan Kidal awa i k'a dɔn n'a lamini k'a saniya k'a jɛya k'a don Mali sago la awa i k'a dɔn o de kɔni o bolo dalen don de waati tɛmɛnenw na Tiza Watène awa i k'a dɔn a masurunya la an ni ninnu korosora ɲɔgɔn na an dɛmɛba jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye irisiw ye ani awa i k'a dɔn an ka sɔrɔdasi dɔw Bakari u y'olu kɛ c'est fini nka n'i y'a jateminɛ an ka mɔgɔw wulila ka t'u nɔfɛ waati tɛmɛnenw na anw yɛrɛ y'a fɔ yan koyi yɛrɛ y'a fɔ jaa ko o ma fɔ an ye dɛ a ma fɔ an ye ko Tiza Watène de taatɔ don minɛ dɛ an ka mɔgɔw b'u ka patrons di la u taara bɔ awa i k'a dɔn faliw kɛra yɔrɔ min u y'an ka suw cɛ ni ka segin n'u ye nka bi yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ Tiza Watène a bɛ awa i k'a dɔn hukumu min kɔnɔna na o ye Mali ka mara ye sabu an ka pankulu olu de bɛ munumunu salo la diɲɛ don o don wa yɛrɛ jateminɛnen don ne kɔni somi kɛr'i la yalima bɔ kɛr'i kalama Bakari min ye awa i k'a dɔn fadi kɛra cogo min i yɛrɛ fana awa i k'a dɔn i bɛ kɛ ten Ala ka jɛ ye o mana min ye fadi ye a n'a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu ye cadrew de ye awa i k'a dɔn rébellion tɔ la Bakari awa i k'a dɔn nɔnina u terikɛ awa ko bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini e t'an ka jamana ale cɛmancɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali ani Burukina Faso o dancɛ o kɔnɔna la a yera k'a fɔ ko min ye terroriste jɛkulu dɔ kɔni bɛ Burukina Faso olu y'o kɛ c'est fini Mali ni Burukina dancɛ kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko duwakun tɛmɛnen na a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko yɔrɔ mun bɛ yen n'an k'a ma ko Bankasi ka taa bila min ye Somadugu la i b'a ye k'a fɔ ko min ye terroriste kɔni ye gɛlɛya de ta ka maanifin k'u sɛgɛrɛ civil dɔw ni tugura la u ye tiɲɛni caman de don maaw kun ni yɔrɔ kɔfɔlen ninnu na sɛbɛnnikɛla ko waati mun na u ye nin wulikajɔ ni k'o kɛ terroriste ninnu kɔni u y'u senfa piripiri ka boli piripiri o sabu kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Mali cɛfini tabaw wolomasiri tabaw olu ni wulikajɔ minnu o bɛ ɲɔgɔn na nin waati na n'u m'u senfa ko armée kɔni ko a na bugo kɔnɔ 7 ka a don u la sɛbɛnnikɛla ko o siratigɛ la o terroriste ninnu kɔni tora senfa boli ani kɔsiyɛn na i b'a ye k'a fɔ ko ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ mun ye Burukina kɔni ale frontière la o yɔrɔnin bɛɛ mun ye Burukina wolomasiri tabaw olu ka cɛfini tabaw kɛrɛnkɛrɛnnen la kɛlɛkɛ pankuru minnu fana bɛ olu bolo nin waati na olu kɔni y'u natɔ k'u kunbɛn koyi ɲɛma ɲangadini ye y'u caman kɔni k'u ninkɛnɛ ni ka a karaba wa u ka maramafɛn fɛn de tun b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen kɛ c'est fini sɛbɛnnikɛla ko mun ye Burukina wolomasiri tabaw ka nin wulikajɔ ko nin tɛ dɔwɛrɛ koyi o sabu kɛ jɛkulu minnu u farala ɲɔgɔn kan k'u yɛrɛ kɛ jamana 3 ye jɛkulu minnu n'an k'a ma Alliance des États du Sahel n'o bɛ AES o kofɔ Burukinabew ka nin wulikajɔ in ko o bɛ ninkura k'o fiyɛ o jɛkulu in na koyi nin b'a yira k'a fɔ ko min ye jɛkulu in kɔni u ka ɲinitaw bɛɛ lajɛlen o ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye Burukina sɔrɔdasiw a ka ja ka taa fara mun ye Mali sɔrɔdasiw kan nin waati in na k'u kɔni u bɛ kibaruya kɔni ni k'a di ɲɔgɔn ma sanga nin waati bɛɛ lajɛlen na maa minnu bɛ yen n'olu ye jatigɛwale kɛbaaw ye maa minnu bɛ a ka ja n'olu ye maa jugu ye minnu bɛ jamana 2 in jamana 3 in kɔnɔna la u bɛ se ka fura ka bɔ an dala cogo min na ko waati ko u bɛ o baara ni k'o kɛ Ablaye Jara a y'a yira k'a fɔ ko a bɛɛ tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan a yira k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw n'o bɛ Mali cɛfini tabaw kofɔ olu kɔni kɛn bɛ ka dagabilen de sigi terroriste dara nin waati in na koyi terroriste ka ɲaga dayɔrɔ caman de bɛ yen duguyɔrɔ caman de tun bɛ jamana in kɔnɔna la du kɔnɔnaw la ani
kuluwo kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko o dogora ninnu caman ɲɛma ko anw ka armée malienne kɔni ye a caman dakolo ci k'a filikolo ci nin duwakun laban yɛrɛ o kɔnɔna la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ nin terroriste minnu n'u ka yɔrɔ dakolo cilen filɛ nin ye k'a filikolo ci ninnu dɔ tun bɛ gɛlɛya caman ta ka maaninfinw k'u sɛgɛrɛ maaw ka foro o bɛ jeni wa maaw ka bagan fɛnɛ k'u b'o suyɛ ka taa n'u ye nin terroriste ninnu zaga fɛnɛ u b'o minɛ maaninfinw na a bɛ jira k'a fɔ la a ko siga kɔni tɛ fɛn mun na mun ye armée fila kɔni jɛra k'u tɛgɛ k'u di ɲɔgɔn ma ɲɛma k'u ka nin terroriste groupe ninnu k'u bila ka taa kiyama